Amunu sogoli me awa jabaran so mandila hanga foli ba bela jene ka keni akwa wakati chuwe biye sibiri ye December kalo kile wolonvla samba flani mugan nani aw bisimila kwa kuna foni keneka bakurba kuna fonu na kuchara fintigila ko ye tege ke suyeni kala maduru munna handa bena dola foka tagase anga jamana nyama ye manda dareda bari goldu nyama ani lulu gold nyama minka handa bena dola oni anyogona chama bakurba kuna fonu olubena lase awma aw bisimila. Kuchala fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ suyanikɛla maa duuru la minnu ka baara kunbɛnnen bɛ suyani walima kuchala kɔnɔna la novembre kalo tile 27 san 2024 u ye maa 3 tɛgɛ kɛ olu la minnu ka baara kunbɛnnen bɛ suyani ma o kɔfɛ novembre kalo tile 28 san 2024 u ye tɛgɛ kɛ maa 1 na min ka baara kunbɛnnen bɛ ka maaw ka bagan ani u ka bolimafɛnw suɲɛ ani novembre kalo tile 30 san 2024 maa 5 na u ye tɛgɛ ko o la novembre kalo tile 30 san 2024 k'a sɔrɔ a bɛ moto aw jun sanfɛ a ka ɲininkaliw kɔnɔna la a y'a jira ko ale ye nin moto in suɲɛ novembre kalo tile 28 san 2024 kuchala sugu de la ni maa 5 ni wagati na u b'an ka kiiri tigilamɔgɔw bolo yaasa u ni ɲangini ka kan ka o da u kan finitigilakaw ka ɲɛmayaso ko k'u k'u fo u ka nin wulikajɔ in na kosɛbɛ wa k'u b'a ɲini u fɛ u k'u jija yaasa min ye nin waleya cɛjugu ninnu ye o bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la wa k'u bɛ welewelemada fɛnɛ kɛ an jamanadenw ye an ka bolo di an ka finitigilakaw ma yaasa bamaci wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an n'an bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaaw ye manda dareda bari gold ɲɛma ni o ye Mark Briston ye ka sababuya kɛ ko a nɔ yera yuruguyurugu wale dɔw la ne a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko blanchiment de capitaux wa a jirala fana ko min ye maliden 4 ye minnu bɛ baara kɛ bari gold kɔnɔna la ko olu fana minɛna sabula olu nɔ yera a ko la nin wagati in na min ye Mark Briston ye a jirala ko ale kɔni tɛ Mali kɔnɔna la wa min ye Lulu Gungoto o ɲɛma Sheikh Abbas Kulibali manda dara ale fɛnɛ ka sababuya kɛ ko a fɛnɛ nɔ yera nin waleya cɛjugu ɲɔgɔnna la ka ɲɛsin an ka jamana ma nin wagati in kɔnɔna sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa tɛgɛ o bɛ se ka kɛ cogoya min na Mark Briston la. Mali silamɛ musow ka tɔnba min bɛ Gawo marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commune bɛ ni o bɛ wele ko Gunzuwara ye olu ye lasigi kɛ min daminɛra Decembre kalo tile 5 n'a kun kan ka cɛ sini Decembre kalo tile 8 san 2024 yaasa ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya u ye kumasen min ta ni u bɛ ka kalan kɛ o kan o de ye musow ka hakɛ ani u ka kɛta jamana kɔnɔna la a kɛnɛ kan min ye silamɛya tɔn ɲɛma caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ani min ye musojɛkulu fɛnɛ olu tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka a ko la ɲɛnamaya cogoya min na. Kunnafonidilaw tɔgɔ la ɲɛmayaso min bɛ kabini san 2021 ale kelen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ni kalata sera Cour constitutionnelle ani kunnafonidilaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka ɲɔgɔn faamu k'a baara kɛ o hukumu kɔnɔ novembre kalo tile 28 san 2024 u ye lasigi kɛ barolasigi min kɛnɛ kan u ye fɛɛrɛw fɔ yaasa min ye Cour constitutionnelle ani kunnafonidilaw u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min ani kunnafonidilaw bɛ se k'u jɔyɔrɔ fi kalata wagati la k'u ka baaraw kɛ k'a ɲɛ cogoya min o hukumu kɔnɔ Alexis Kalanberi ni ale tun ye formateur ye ale ye a jira ko nin bɛ kunnafonidilaw lata Cour constitutionnelle ka kalanbulon na wa fana ko fo kunnafonidilaw k'a dɔn u kan ka kuma cogoya min na Cour constitutionnelle fɛ wa ko Cour constitutionnelle fɛnɛ kan k'a dɔn kunnafoni jɛlen di kunnafonidilaw ma wagati bɛnnen kɔnɔna la yaasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni cogoya min na a kɛnɛ kan minnu taara a kɛnɛ la ɲɛnamaya ni o ye participants ye u fɛnɛ y'u hakilinata di kosɛbɛ Cour constitutionnelle ka baara taabolo kan ni kunnafonidilaw ye u y'a jira k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ni kalata wagati sera
uni an kunnafoni dilaw ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani jamanadenw ka se ka kunnafoniya jɛlen sɔrɔ wagati bɛnnen kɔnɔna la. Madame Sall Umu Sek ale ni a baarakɛ ɲɔgɔn ye hôtel Millennium de Bamako kɔnɔna la novembre kalo tile 28 san 2024 yasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a kɛnɛ ka hani maa minnu ye ɲɔgɔn ye ANPE, FAFPA, APEJ, CFPD, SENU ani UNIFORP ani o ɲɛmaayaso de ye sigi kɛ yasa u bɛ se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma cogoya min na baara taabolo ɲuman kan wa ni maa kofɔlen minnu filɛ u ye u baarakɛɲɔgɔnw jira minisiri la a ye folikan lase u ma kosɛbɛ u ka baarakɛlaw na ka ɲɛsin baarako ta fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw ka baarako ta fanfɛ a ko fana ko u mago bɛ u ka dɛmɛ la yasa baara min kalifara u ma u ka se ka o kɛ cogoya min na ani baarako bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔna la wa fana a y'a jira ko u mago bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina la yasa u ka se ka baara min kalifaru ma an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ni o ye danaya ta ka da premier ministre général de division Abdoulaye Maiga kan ni o fana danaya da u kan ko maaw ka u dɛmɛ yasa baara min kalifara u ma u ka se ka o baara in kɛ cogoya min na ani fana baarako jamana kɔnɔna la o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ma. Chef d'état-major général des armées général de division Umar Jara alamsado décembre kalo tile 5 san 2024 ale ni fintigilakaw ka ɲɛma kɔrɔ minnu taara retraite la u ye ɲɔgɔn ye yasa baara ɲɛdɔn min bɛ u la ani kɛlɛ ɲɛdɔn min bɛ u la u ka o jira denmisɛnninw na u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye kɛlɛkɛyɔrɔw la a kɛnɛ ka Gabriel Pujugu ni ale ye général ye ni taara retraite la ale y'a jira k'u labɛnnen don sanga ani wagati ka denmisɛnninw dɛmɛ baara ɲɛdɔn min bɛ u la ka u jira u la wa fana a ko a bɛ état-major général ni a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo sabula ko nin b'a jira k'u hakili bɛ olu la wa u ma ɲinɛ u kɔ wa a ye welewelemada yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka denmisɛnninw ma k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali yɛrɛ kama wa a y'a ɲini u fɛ fɛnɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko olu kɔni labɛnnen don sanga ani wagati ka nin denmisɛnnin ninnu dɛmɛ jamana kama wa a y'a jira fana k'u labɛnnen don sanga ni wagati ka nin denmisɛnnin ninnu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la armée Mali yɛrɛ kama nka ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kama. Ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka lakana ko ɲɛ ani protection civile ministre général de division Daoud Ali Mohamedine ale y'a jira ko min ye pétard ani feu d'artifice ye ko olu feereli walima olu cili an ka jamana kɔnɔna la ko dan kɛra o la a baara daminɛna décembre kalo tile 5 k'a bɛ kun cɛ janvier kalo tile 31 san 2024 a y'a jira ko ni sariya in ta kun tɛ dɔwɛrɛ yasa jamanadenw bɛ se ka lakana cogoya min na wa a y'a jira fana ko maa o maa bɛ ni e de yera an ka finitigilakaw fɛ ka nin fɛn masina ka o ye bolo pétard walima feu d'artifice k'u k'a bila u kunna ko ɲangini bere o na ta ka da u kan wa fana ko maaw bɛ se yɛrɛ ka datugu a ko kama. Gouvernement ni société civile ka lasigi kɔnɔna la an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ni an ka société civile ani an ka senamatɔ maaw ye lasigi kɛ jumado décembre kalo tile 6 san 2024 yasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata min kan ka kɛ an fɛ yan nɔ premier ministre y'a jira senamatɔ maaw la ani société civile la ko u mago bɛ u ka dɛmɛ la sabula k'olu tɛna se ka baara fosi kɛ u ka dɛmɛ kɔ u kumara fɛn caman de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya kalata min bɛ ka na ani fana min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min u ye u da don o la wa a y'a jira fana ko u mago bɛ u ka dɛmɛ la wa u mago bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la yasa nin ko bɛ se ka kɛ cogoya min na jɛlenya kɔnɔna la ani fana lakana kɔnɔna la ka sɔrɔ maliden si ma degun sɔrɔ a kɔnɔ. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na Kenya finitigilaka minnu bɛ ni olu bilala ka taa Haïti yasa ka taa Haïtikaw dɛmɛ bamanciwale kɛlɛli la ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la o maa caman ye a jira u ka Kenya telesoba Citizen TV kan
ko u ka maa caman de b'a fɛ ka baara bila ka sababuya kɛ ko u ma sara u ko ko u bɛ baara la sabula min ye u ka baara bila sɛbɛn ye o ma jaabi fɔlɔ nka min ye Douglas Kenja ye ni ale inspecteur général de la police ye ale y'a jira ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye sabula ko polisiw bɛɛ lajɛlen sarala wa a y'a jira fana ko olu ye polisi minnu bila ka taga Haïti baara kama ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ u ka baara la ko gɛlɛya fosi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Rusi minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma Sergei Lavrov ale y'a jira alamisa don u ka jabaraninso dɔ kan ko maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka Rusi kɛlɛ k'i k'a bila i kunna k'olu labɛnnen don ka i kɔnɔ wa a ye kangarimada kɛ ka ɲɛsin États-Unis kaw ma ani maa minnu fana bɛ États-Unis kɔkɔrɔmadon na ko u ka a faamuya ko olu minnu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ukraine ma yaasa ka Rusi kɛlɛ ko ni u maa fɛn o fɛn ye a laɲini k'a fɔ k'u b'olu kɛlɛ ko k'a bila u kunna ko u b'olu jɔlen sɔrɔ u ɲɛ wa a y'a jira ko olu tɛna segin kɔ sabula olu ka jamanadenw ka lakana ko o ye olu haminakoba ye ko maa o maa ko diɲɛ ma k'a bila a kunna ko maa o maa bɛ yen nɔ n'i b'a fɛ ka olu kɛlɛ k'i na u jɔlen sɔrɔ i ɲɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ tɛnɛndow ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran.